Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la ni wagati na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye tɛnɛ ye desanburu kalo tile 2 san 2024 aw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. An ka fintigilakaw ye tatugu banbanciwale tigilamɔgɔw la Tinzawatène an da bɛna don o la fo ka taga se Mali ani Allemagne ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la. Allemagne fintigilaka jɔnjɔn taara ka di olu dɔw ma Mali ɲɛmaw fɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Sibiridon banbanciwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaw bɔra k'a jira k'u bɛn'u ka jɛkulu Front de Libération de l'Azawad bila sen kan ka an ka fintigilakaw ni u dɛmɛ jɛkulu ni o ye Rusiw ye k'u kɛlɛ ko sabula o ni an ka fintigilakaw ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnfura min na Bamakɔ ko o sɛbɛnfura kɔnɔnafɛnw ko olu tɛ k'a bonya. O hukumu kɔnɔ an ka fintigilakaw ye taa tugu la Tinzawatène Mali ani Algérie dancɛ la karedon desanburu kalo tile fɔlɔ san 2024 o kɛra sababu ye ka u ka ɲɛmaa caman minɛ a dɔ ye Fahad Ag Al-Mahamoud ni o ye secrétaire général kɔrɔ ye fo ka taga se Shogiba Ha Hataher ni ale ye u ka ɲɛmaa dɔ ye Albaraka Ag Al-Faki ale tun bɛ maa minɛlenw na fo ka taga se Mohamed Ag Al-Sherif ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Mafik ani Bashar Ag Bay Ag Dignan ani Sidi Ag ni maa kofɔlen minnu fɔlen filɛ aw ye an ka fintigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na. An bɛ Ala deli ko Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma Ala ka u dɛmɛ u ka se ka dan sigi banbanciwale tigilamɔgɔw ka ni waleya cɛjugu na an ka ban Maliba kɔnɔna la. An ka fintigilakaw ka poste bɛ labɛn zanga donda la jumadon novembre kalo tile 29 san 2024 banbanciwale tigilamɔgɔ dɔw ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin an ka o fintigilaka ninnu ma ka mugujugu wuli u la u kɛlen kɔ k'u ka nin waleya cɛjugu in kɛ u ye ŋaɲa kɔnɔna minɛ ɲininiw bɛ sen na yaasa ka tɛgɛ kɛ u la nka kunnafoni kɔni m'a jira n'a sɔrɔ ni an ka fintigilaka dɔ joginna walima ni dɔ ni tora a la. Bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ Allemagne fintigilaka maa 4 ɲɛna tɔmɔna an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka jɔnjɔn ta k'a di u ma jumadon novembre kalo tile 29 san 2024 an lakana minisiriso min bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o minisiriso kɔnɔna la min ye nin minisiriso secrétaire général ye général de division Sidiki Samake ni ale ye général de corps d'armée Sadio Kamara ni ale an ka lakana minisiri o nɔrɔ bila ale de tun bɛ a kɛnɛ kan ani min ye Allemagne lasigiden ale fɛnɛ tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka nin ko in na ɲɛnamaya kosɛbɛ. Ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye o tago 29 na ɲɛnamayali senfɛ jumadon novembre kalo tile 29 san 2024 an ka kɛnɛya minisiri colonel Assa Bajalo Touré ni a baarakɛɲɔgɔn ani u dɛmɛ jɛkulu ye lasigi kɛ yaasa u ye baara min kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ani lejuratɔw ma an ka jamana kɔnɔna la nin kalo in kɔnɔna la ka u da don o la u y'a jira ko dɛmɛ lasera an ka dɛsɛbagatɔ caman ma ani min ye an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale fɛnɛ ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin jamanadenw ma an ka sigida caman kɔnɔna la ani fɛnɛ a kɛnɛ kan min ye an ka kɛnɛya minisiri ye colonel Assa Bajalo Touré a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔ minnu tun bɛ a kɛnɛ kan malo fo ka taga se dilanw birifiniw ani sangew o ni a ɲɔgɔnna caman hali kalankɛminɛnw o bɛɛ lajɛlen taara ka di ni maa ninnu ma yaasa u bɛ se cogoya min na ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye a kɛnɛ kan maa minnu ye nin dɛmɛ sɔrɔ olu tɔgɔ la Sumayila Sangare ale y'a jira ko a bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ u ka nin waleya nin na sabula ko nin b'a jira ko jamana ɲɛmaaw hakili bɛ dɛsɛbagatɔw la jamana kɔnɔna la wa ko Ala ka barika don u la Ala k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisiri colonel Assa Bajalo Touré ale y'a jira ko min ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo san 2024 ta ko nin ye o kɛnɛ kɔni datugunen ko san 2025 u bɛna fɛɛrɛ kɛ yaasa o baaraw u bɛ se ka olu sigi sen kan cogoya min na ka o fɛnɛ labɛn.
ka kɛɲɛ ni baaraden minnu bɛ baara la kɛnyɛrɛ ye cakɛda u bolo ni u tɛgɛ bila u ka sariyaw kɔnɔ ni degun ni tɔɔrɔ ye u sɔrɔ. INPS ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa min y'an jamanadenw ye ka se ka an kunnafoni cogoya min na yaasa an bɛ se ka bila an ka sariya kɔnɔna la cogoya min na. U ye fɛɛrɛ sigi sen kan min ye nin cakɛda ɲɛmaaw ye ani u ka baaradenw u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na. Wa u ko k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye Mali kɔnɔna la kɛnyɛrɛ ye cakɛda baarakɛlaw ko u ka bila u ka sariya kɔnɔna la. Ani fana u y'a jira fana k'u dalen b'a la ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye ko u n'u kɔkɔrɔma don nin baara in na. Sanubɔyɔrɔ baarakɛlaw ka ɲɛmaayaso min bɛ an fɛ yan FECO la ni mɔgɔ caman b'a dɔn BGOLD la. O baarakɛlaw ka lafasali tɔn y'a jira juma tɛmɛnen ko u ka maaw bɛna baara bila kɛ ka sababuya kɛ ko u bilalen tɛ u ka hakɛw kɔnɔna la. K'u b'a ɲini BGOLD ɲɛmaa fɛ ko u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u ye laɲini mun kɛ u fɛ u ka laɲini olu ka se ka sabati cogoya min na u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la ko n'o tɛ ko u tɛna segin ka taa baara kɛ. Bakari Togola ka kiiri min kɛra utu kalo tile 27 san 2024 ni an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ye a jira ko a kan ka miliyari 8 ni a kunkanfɛn de sara k'o tɔn baarakɛlaw ka ɲɛmaayaso ni a yɛrɛ kɛra o ɲɛmaa ye don tɛmɛnenw la ni o bɛ wele nanzarakan na Confédération des sociétés coopératives de production de coton du Mali o maaw ye ni CSPC olu y'a jira ko min ye Bakari Togola a ka compte bancaire ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna minɛ o hukumu kɔnɔ Bakari Togola ye a jira ko a ka compte bancaire bɛɛ lajɛlen minɛli ko ale ma jɛn ni a ye bi a ma jɛn ni a ye sini. Kiiri kun kan ka kɛ novembre kalo tile 26 san 2024 tɛmɛnen k'a bilala sini décembre kalo tile 3 san 2024 na yaasa Bakari Togola ni a lafasalibagaw u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na ka kuma ka fɛɛrɛw sigi sen kan yanni kiiri don cɛ. Novembre kalo tile 28 san 2024 Mali ni Russie ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna la Russie vice premier ministre Alexandre Novak ale ni a cakɛɲɔgɔnw bisimilala an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta fɛ yaasa bolo ɲɔgɔnma min bɛ Mali ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na. Min ye Monsieur Novak y'a jira ko ale ka jamana labɛnnen don sanga ani wagati ka AES jamana ni o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ka dɛmɛ lase u ma u mago bɛ dɛmɛ min na a kɛra lakana ye a kɛra kuranko ye a kɛra an ka bolimafɛnko a kɛra sirabako ye a kɛra sɛnɛ ta fanfɛla ye ko u labɛnnen bɛ sanga ani wagati k'a dɛmɛ ta k'a lase u ma. Wa min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale y'a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ani Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko nin b'a jira ko o fanga ka bon kosɛbɛ wa ko u nata ɲɛ halisa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u mago bɛ fɛn minnu na dɛmɛ ta fanfɛla la u bɛ se cogoya min na ka o sɔrɔ ani ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka nafa sɔrɔ a ko kɔnɔ cogoya min na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na Chine ni Russie ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la Chine finitigilakaw ani Russie finitigilakaw ye patrouille aérienne kɛ juma tɛmɛnen Japon kɔgɔji kunna yaasa min ye lakana ye u bɛ se ka o sabati cogoya min na u ka jateminɛw kɔnɔna la. Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye u ka tomati dilan usine min dilanni bila sen kan kabini san 2023 septembre kalo la o dayɛlɛnni kɛra sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 30 san 2024 u ka jamanakuntigi kapitɛni Ibrahima Traoré fɛ. Ni usine dayɛlɛnni kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa min ye baarakɛbaliya ye o bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la. Directeur général de l'agence pour la promotion de l'entrepreneuriat communautaire ka fɔ la Karim Traoré a y'a jira ko maa minnu bɛna baara kɛ ni usine kɔnɔna la k'o ye maaw ye minnu ma deli ka tomati yɛrɛ baara kɛ ko nin ye u siɲɛ fɔlɔ de ka baara kɛ ko u bɛna u dege baara kɛcogo ɲuman na yaasa u bɛ se ka jamana nafa ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ani u ka denbaya wa a y'a jira fana ko min ye Tengodogo usine ko u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa o fɛnɛ ka dayɛlɛ don n'a nataw la yaasa min ye Burkina Faso jamanadenw ye u bɛ se ka tamati ɲuman sɔrɔ cogoya min na ani fana u bɛ se ka tamati ɲuman ka o di diɲɛma ma cogoya min na ka kɛnɛya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na
an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la, Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma, ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la, shukuran.